b'a faga janfa mi se anw ni ɲɔgɔn cɛ k'anw ka balimaya tiɲɛ I ka nin tere jugudenya ninnu tɛ marché anw ni ɲɔgɔn cɛ koyi est-ce que I bɛ k'a faamu bon I bɛ kunna kala ta I bɛ taga bɔ ne ka baarakɛyɔrɔ la ni y'i ye yan tuguni bilahi n bɛ gɛn ta I kama y'an bila joona ne tɛna yala k'i ɲini bilen voilà mais n'a ma ɲɛ k'i ye ne lamɛn bi o diyara ne ye I dara ne la o don I ma da ne la ne ka kuma banna mais donna nataw la mɔgɔ de bɛ kuma in f'i ye min ne tɛ I ma ne lamɛn Ala bɛ tiɲɛ bange nin kɔfɛ kana na I ka kantan kuma ninnu fɔ ne ye sa wa ni sera yan bi ta tɛmɛnen kɔfɛ da la k'a fɔ ko n bɛ bɛlɛ k'i ɲimi nɔ na e denni malo ka dɔgɔ kojugu Nasira depuis wagati jumɛn sigilen don k'a kɔnɔ non sisan ne na kuma yan depuis wagati jumɛn kelen sigilen don k'i kɔnɔ I sigi Kamananga ani dusukasi fɛrɛ bɛ sɔrɔ a la an tile karamɔgɔ ba sigi b'an fɛ Banjugu a kɛra fama ye dɛ karamɔgɔ a kɛra fama ye nka a ma kɛ ne ɲinɛ ye n natɔ tun bɛ ɲini ka tunu I ka yɔrɔ la o bɛ kɛ mais depuis n commencera ka surunya yan nɔ dɔrɔn jinɛw ye sira tɔ bɛɛ don kɔrɔ ka na o ye tiɲɛ n ka furu bɛ ɲini ka sa ka fɔ n yɛrɛ sɛbɛn n nana I kan tɛmɛ n ka don jigi kɔrɔ Banjugu I ka ko in bɔyɔrɔ ka jan karamɔgɔ n tulo b'i la wa I ka laturu bɛ ka fɛn min yira yan a fɔli ka gɛlɛn ne ma e bɛ fɛ ka mun fɔ sabula e ka janfa bɔyɔrɔ yɛrɛ faso kɔnɔna don I ko mun dɔgɔkɛ dɔ b'i bolo wa n dɔgɔkɛ Bakari bɛ so wa kɔrɔkɛ kɔrɔba dɔ tun b'i la sori kɔni a ka saya y'a ɲɛ ni tile kelen wa karamɔgɔ an ye su boli ka tile boli an ma se ka kun ju foyi sɔrɔ sori ka saya la wa sen b'o la Bakari sen b'o la I ko mun karamɔgɔ wa kelen tɛ dɛ ani kɔrɔkɛ muso bɛnna kan Safi jati I kɔrɔkɛ sera mɔgɔ b'i ka du kɔnɔ ne ni min bɛnna ko k'i kɔrɔkɛ fɔ n bɛ fɛ ka min f'u ɲɛna I dɔgɔnin Bakari I ye ne gɛn don min ale de ma don so kɔnɔ ka ne ka minɛnw ta ka di ne ma n bɛ min f'i ɲɛna Bakari de ye ne nɛgɛnɛgɛ ka fura di yan ko n k'a kɛ dugu min na ko k'a di Sori ma k'a bɛ n furu Safi ne o Sori Bakari anw bɛɛ de ye kɔrɔkɔrɔ kelen ye wa a b'o ko kelen kɛ ni muso ye walasa o ka se k'i yɛrɛ faga ne t'a dɔn ne bɛ min kɛ tuguni jigilatigɛ fanga bonyana an kan ni kɛnɛmamɔgɔw y'i janfa I bɛ boli k'i kunda so kɔnɔna de kan mais ni ne yɛrɛ balimaw kɛra ne cagafabaga ye ɲɛnamaya kɔnɔ I bɛ se ka ne jigi tugu tuguni ne kɔni nana n yɛrɛ kalifa I la karamɔgɔ I ka don ne jigi kɔrɔ jigi wɛrɛ foyi tɛ ne la tuguni ɲɛnamaya la ni e tɛ dɛ Banjugu kana siran kana boli
Antle, motea. Moto be megan chong pe glarola. Nato chena na sola nya joy. So abada jimi so donc fa se kono bara Nasra, ite ko anga dun ke nyo. Brum nesa. Ni dumuni ke o. Bar tram. Abora. Bona manye bakar bora. Ibolo dondoron sa ere dumun tobi. Kongo e la ne kongo ben na ne ba du. Bon fitin dron sa ita o. Kongo tene la. Anene dron. Ne fali ere nduwa. Nasra, ne tiki fa. Dumuni ke sa ne fali no. Ne ma adle de gama. Ne bodon. Mais ne msuri yi. Am flab be tege mine kele kono ko mana Oh, ma kere. mais ne dumuni ke ka ba o. Ne de ya nyini ke. Ala ere kama fitin dron sa ita ne. Ne ko de ko ne dumuni ke ka ba. Dumuni e wan. Nasra o kuma mumbeni. Dumuni dama o bisiran bema. Mais elle ka dumuni ke dumuni bla de nyaw. Kongo tene la. Ka dumuni nene dama don ala o benefa. Ai o tisa ka o ne ko mangi ka don ala ka ngane ne. Ne ko kongo tena. Ko e ben jaw sa am la dumuna. Ere ma to biya. Ne ga to. Ibi dese ga dumuna. O ne a to ne a dunya ne. Nasra ye mune ke dumuni na. Ebe fene ga mune ga dumuna ko. Ne to do ifere. Ne ma fenga la e ma nga dese ga dumuna. Ne ko fale no. Kongo de tene la. Nasra o kuma mumbeni. E ka dun to bi e ka dese ko dun o kuma mune kera. O mane ma dumuni ga nyane ga na. Ai o tisa ka o ne ko mangi ka don ala ka ngane ne. Ne ko kongo tena. Ko e ben jaw sa am la dumuna. Dumun dol keri Nasra. Kongo tene la ore ko e dumuni ga kene ma de. Me dumun ga kene ma to godi. Don to la. Ne be ki ba dumuna muna. Don to la ne be deli kana dumun ke so. O me bi ne be ki ba ngadi. Ni ame bi ne ko ika franga nga dumun ke. E mangate ko gele ya kadam. Kongo de tene la ne kongo be ne ba adu. Ni ne kele ngombe dumun ke atem fari. Aduman andi. Nasra ire ga ko buga gele ya de. Dumuni ke sa kuma chaman ba ina bi. Nte bagare re na le. Ne ra ko mi ke ire kono dumun no. Anti dumun ke. Ai ne farao ne dumuni yo. Bagara nga dumun ke sa. Ne kono fale lu san. Ne Nasra dumuni yo fe. Bagara.
a ka di ne ye k'i bolo don an ka dɔn e yɛrɛ b'a dɔn kelen na dumuni kɛ man di ne ka Ne kɔrɔ kɔnɔ falenba de don. mais don tɔw la e bɛ ne kɔnɔ dumuni na bi e bɛ dumuni kɛ ka ne to cogo di Mais Banjugu ne ko e ma ko kɔnɔ falen don bi. Ale yɛrɛ mɛnna de an mɛnna k'i kɔnɔ o de kama ne ma kuma bɛɛ ɲɛfɛ ye wa n ko n ka moto de tiɲɛnen kun don wa Bakari dɔɔni dɔrɔn dun sa aw b'a fɛ ka mun de kɛ mun bɛ yen Cɛ Banjugu ne ko n ko kɔnɔ falen don ka ban. ka dumuni dama nɛnɛ ne fɛ e dɛsɛra k'o kɛ N falen don sinon kɔrɔlen e m'a fɔ e ne bɛ dumuni kɛ wa. i bolo don a la i ka dɔɔni dɔrɔn i bolo don a la i ka dɔɔni dɔɔni Banjugu kɔnɔ falen don sa. n'a sera dɔɔni dɔɔni ne falen don mais aw b'a fɛ ka mun de kɛ ne na aw ye wɔlɔ min don ne y'o bakɔrɔba de ɲini aw ye fɛn min kɛ aw fila ni ɲɔgɔn cɛ kalabanciya man di n ye dɛ aw b'a kalama a ye fɛn min kɛ dumuni na n b'a kalama ne bɛ fɛn min ye n dalen aw jɔlen t'o ye an ye mun de kɛ dumuni na ni e ma fɛn k'a la dɔ dɔn a la kɔngɔ de tɛ ne la sɔsɔli tɛ nin ko la koyi n'aw fila dɔ ye den ye dɔrɔn o ka dɔɔni dɔn a la Banjugu an falen de don. o ka dɔɔni dɔn a la dɔrɔn An falen de don. Bakari ne jigir'e la ɲɛnɛmaya kɔnɔ dɛ diɲɛ kɔnɔ ne tun t'a dɔn habada ɲɛ bɛ sɔn ka nin kɛ ne na Bakari diɲɛ bɛɛ tun kan ka nin kɛ ne na fo e E ne ye mun de kɛ Banjugu. ne tɛ falen don i ye min kɛ i b'a dɔn sabula hali sori ka saya i paraît que e Bakari bɛ dɔ kalama a la Ne mais an bɛ sori ka saya ko kuma fɔ e ɲɛna yan don min na i y'i pan k'i puruti duguma yan k'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko musori hinɛ b'i la i b'a fɔ ko musori ka tagali ma diya i ye k'a sɔrɔ e de ye ko jubaju ye Bakari Bakari mun kelen pe de kama i bɛ fara mɔgɔ jugu kan k'i balimaw janfa kana sɔn habada ka foronto ta k'a tereke i yɛrɛ bakun ɲɛna e kun man tɛ ka nin kɛ abada cogo si la anw na balimaya la wagati ma taa ka dan kɛ fɔlɔ halisa tan b'i bolo ka segin kɔ Bakari da la k'a fɔ ko balimaya bɛ sisi de a tɛ mɛnɛ Bakari ne tɛ se ka ban i la balimaya la an ba bɛ fatu waati min na a ko n ma ko n'i ye fɛn o fɛn kɛ ne la diɲɛ kɔnɔ ko n k'a bɛɛ bila denmisɛnninya minɛ kɔnɔ a kɛra e yɛrɛ Bakari sigilen kun don a banabagatɔ dɛsɛlen dalen kun don e Bakari yɛrɛ fifalan tun bɛ e bolo e tun bɛ k'a fifa musokɔrɔba ka kumakan labanw kɛra min ye a si ma dogo e la a ko n ma ko n kana sɔn tajuru sira ma an ni ɲɔgɔn cɛla la ko n'i ye fɛn o fɛn kɛ ne la diɲɛ kɔnɔ ko n k'a bɛɛ bila denmisɛnninya minɛ kɔnɔ o kama Bakari e mana diɲɛ ko o ko kɛ ne la ne yafa segin kɔ an ka se k'an ka balimaya jabɔ dugukolo in kan e dɔrɔn de ye ne balimakɛ kelen ye ni e tilala ne la ne bɛna jɔn de sɔrɔ i b'a fɔ ko ne b'i deli Bakari e sunkuru bamuso ne bɛ jigin e de la an ba ka tafe n ka sigi la ka diɲɛ ni lahara dɔ ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min ka di i bɛ se ka taa yen ne ni e kɔni furu banna ni ɲɔgɔn cɛ wa n b'a ɲini i fɛ ala ka kiti kɛ n t'a b'i bolo dɛ sunkuru bamuso ni mun nangarabaya ni magarana tuguni ni ɲɛ yɛlɛ sisan i ka minɛnw cɛ i ka i kun n'a kala ta ka bɔ yan e ye min kɛ e t'a dɔn de e bɛ ne janfa ka tila ka n balimakɛ nɛgɛ k'a fɔ k'i bɛ a nɛgɛ ka bila kojugu la ni nin ye e yɛrɛ balima ye i bɛ sɔn ka nin waleya in k'a la wa n'i b'i ka sunkurubaya la a tɛ kɛ ne ka so yan yan bila joona tiɲɛ f'i kɔrɔkɛ ɲɛna bani a fɔ k'e de ne bila nin ko in bɛɛ la e tun bɛ to ka kuma minnu fɔ ne ɲɛna o bɛɛ ye nkalon de ye e de ma fura di ne ma ko ne k'a kɛ dumuni in na e ye nkalontigɛ da yɛrɛ de ne t'a dɔn k'e tɛ tantɔ a hɔrɔnkolon e tɛ foyi ye ni ne tun b'a dɔn ne tun tɛ tugu e kɔ ka ne ka furu sa manamanako la hali aw tɛ miiri hɔrɔnkolon Nasira bi ta kɔfɛ hali n t'a fɛ k'i tɛmɛtɔ ye kare in kɔnɔ n'o tɛ n'i ma wulu labɔ ka bila i la bilahi o b'a yira ko ne de tɛ Banjugu ye Bakari mais ne jigir'e la dɔɔni dɛ n'a fɔra ni Dubayi kun ka di don dɔ la sori n'a ka denbaya ne ni n ka denbaya mais bi Dubayi kelen filɛ tonbo ye i bɛ don du in kɔnɔ bi ka bɔ hali i tɛ mɔgɔ ye bɛɛ taara sa fan fila jɔn de nɔ don a ma se ne ka kuma tuguni i yɛrɛ bolo ne t'a dɔn an bɛ min kɛ tuguni an bɛ Safi gɛn ka bɔ du in kɔnɔ don min na e ye Bakari yɛrɛ de donna ka minɛn ta ka bɔ n'a ye Banjugu y'a fɔ cogoya min na a ka jugu n'o bɛɛ Safi
Dodiya minɛ kɛ sa. Bakar i bolo kana na s'a ma i bolo Bakar Sabali. n'i ayisa Bɔn bila n bɛ taga minɛ cɛ. a to yen ma yan yɛrɛ Bakar ko tɛ yan n'i ka to a yɛrɛ k'a ka minɛnw tɛ Bakar a bamaɲɛji bɔ kana bɔ ne ka so yan dɛ i ka bamaɲɛji ninnu cɛ a cɛ bi taa kɔfɛ Fɔlɔ ka cɛ nana cɛ nɔgɔlen jumɛn e ɲɛ t'a la k'a b'a yɛrɛ lajɛ yan Kana segin a bilen yala. n ka ɲɛɲininiw na n y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ dɔ kalama sur i ka saya fana Bakar mun de kama i bɛ ka nin juguya fasugu kɛ i yɛrɛ bakun na tantɔ Banjugu. Mɔgɔ jugu tɛ se ka kɛ foyi ye mɔgɔ jugu kɔ. Ne tile kelen ne ma ŋaniya ɲuman ta ka ɲanju sɛgɛrɛ. Diɲɛ ma don o don i sigi o sigi yan ne hakili bɛ jigin cɛnni de la. i yɛrɛ faso Parce que n bolo aw tɛ k'a minɛ ka ɲɛ. Ne tilala kalan na mɛnna ne ma baara sɔrɔ. O ɲɛgoya de bɛ ne la. Diɲɛ ma don o don aw bɛ taa baara yɔrɔ la. Aw n'aw muso ka di. Ne bɛ n kelen na foyi tɛ ne kun. Ne tɛ se ka foyi kɛ ni aw fana tɛ. anw balima de ye diɲɛ kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ ne bolo a b'i b'a fɔ ko e ta de du in kɔnɔ ne ma foyi pisaya e Bakar ma ne ka ɲinita bɛɛ bɛnna e ni n ka denbaya ma Bakar hali ne don fini n m'a di e Bakar de ma i b'a dɔn kulusi min filɛ i la jɔn y'a di sabara min filɛ i la ne de ye n ta a yɛrɛ la ka na mais ni e Bakar tilala tuguni i ma jugu wɛrɛ ye i yɛrɛ la anw fɛ Bakar a dɔn k'a fɔ ko balima santa tɛ sɔrɔ Ala de y'an bɛɛ kɔnɔbara kelen ma Bakar an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ala ni ne kun ma bɔ ka nin janfa kalama ne kun ye ne faga e ni jɔn de kun bɛna i ka balimaya jabɔ e ni jɔn de kun b'aw ka sinjiya jabɔ Bakar n b'i deli segin kɔ an ka se an ka balimaya jabɔ i ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn min ye wari kan wa ne tɛ k'i labila danfɛn foyi ye ɲɛnamaya kɔnɔ ne b'i fɛ halisa balimaya la Bakar